ne balimaw an sigikun ye i y'a faamuya b'a la min ye comment ça s'appelle Rasbach ale ka jugement tun kan ka kɛ kunu mais avocat ma ye kɛnɛ kan u seginna ka taa bila kɔnɔ an b'an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ an ka ambassadeur dɔ bɛ Amérique ale fana ye bula don i y'a faamuya b'a la faransɛw la an b'an da don o la n'an bɔra yen min ye Mohamed Ali Bachili ale bɛ fɔrɔntɔ sugu bɛɛ la an bɛ taa fo di ale ma bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ni waati man t'an tɛgɛ ma Amérique ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na bi a ka bon hakili ma jɛjugu kɔ ye ɲɔgɔn kɔbila ye n'an bɛ ka taa an bɛ se hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ Dawuda Sidibe k'i fo k'i wali ɲuman dɔn ne balimaw yan'an ka don an sigikun kɔnɔ min ye le 28 avril maliyɛn den bɛɛ lajɛlen welelen don maliyɛn den bɛɛ de welelen don bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu ka minisima gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ welewelema da don ka ɲɛsin maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn dalajɛ belebeleba dɔ bɛna kɛ mali kɔnɔ le 28 avril i y'a faamuya b'a la bɛn de cerveau n'a ka mɔgɔw fɛ ko k'a fɔ maliden bɛɛ ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka minisima gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ minisima de ye kojugu kunyanfan ye minisima de bɛ jihadisiw dɛmɛ k'an ka jamanaw ci minisima de bɛ sira yira jihadisiw la minisima de bɛ taa jihadisiw furakɛ n'u banana minisima de bɛ jihadisiw suta ka t'u dogo kojugu kunyanfan ye olu de en tant que minisima ma bɔ an ka jamana kɔnɔ lafiya tɛ yen a ko k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kafiri minnu b'an ka jamana kɔnɔ minisima kolonden min b'an ka jamana kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ hɛrɛ tɛ don yen o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ lafiya tɛ don yen o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ o tɛ se ka kɛlɛ ban n'a kɛlɛ banna i y'a faamuya b'a la olu tɛ hɛrɛ sɔrɔ waati dɔ sera ten sa an ka jɔ an jɔyɔrɔ la minisima ka contrat bantɔla don minisima ka contrat bɛ ban juin yanni juin ka se maliden bɛɛ ka bɔ 5 millions de i y'a faamuya b'a la maliyɛn mɔgɔ miliyɔn 5 ka bɔ kɛnɛ ma k'a yira k'a fɔ k'an tɛ minisima fɛ k'an ka jamana to an bolo an yɛrɛ bɛ se k'an ka jamana sécuriser ko o ci lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu le 28 avril i y'a faamuya b'a la an ka fara ɲɔgɔn kan ka minisima gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de tun ye i y'a faamuya b'a la kuma kunfɔlɔ ye ne balimaw n'an bɔra yen nɔ an bɛ se Rasbach di Sakoba den min ka wolo kɛra fu ye den min fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ kunnangoya dan labankojuguya dan Rasbach min tun bɛ ka panpan komi tinɛni faso bɛ nɛni faransi bɛ dɛmɛ faso kan ivoiriyɛnw bɛ dɛmɛ faso kan faso bɛ ka buruja k'a di jugu ma o Rasbach bɛ kaso la bi mɔgɔ t'a kɔ mɔgɔ t'a ɲɛ parce que a bɛ nkalon de kan ko a ka liberté de provisoire tun kan ka kɛ kunu i y'a faamuya b'a la a ka avocat ye cɛ min ye n'o ye cɛ Fuga Kassim Tapo le petit taille o waati la Rasbach kan ka juger n'a kan ka bila ka i y'a faamuya b'a la k'a bila kɛnɛ ma a ka fiɲɛ sama dɔɔni o jugement sen fɛ Kassim Tapo ma ye kɛnɛ kan ale bɛ Faransi TV5 ni ɲɔgɔn cɛ a donna ta a bɔra tan Rasbach bɛ fɛn na ye i y'a faamuya a jɔlen bɛ juge ɲɛfɛ mɔgɔ ma sɔrɔ min b'a dɛmɛ u seginna ka taa bila wo kɔnɔ yen an y'o de fɔ dɛ bilahi n'i ye tiɲɛ bila mɔgɔ b'i bila n'i ye tiɲɛ bila i tɛ mɔgɔ i ɲɛfɛ i tɛ mɔgɔ i kɔfɛ Rasbach kɔni an bɛ dugawu de k'a ye a y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya dangadenya tamasere filɛ juguya tamasere filɛ kodɔnbaliya tamasere filɛ bi bi na mɔgɔ t'a fɛ hali a ka avocat ka taa Rasbach dɛmɛ bilahi mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ taa dɛmɛ mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ taa dɛmɛ cɛ nin ye labanko juguya ye dɛ nin ye labanko juguya yɛrɛ yɛrɛ de n'a fɔra mɔgɔ ma k'a to n'i ma to n'a to ni kɔrɔ kelen b'a cɛ n'a fɔra mɔgɔ ma ko sabali n'i ma sabali i b'a ye a dɛmɛbaga tɛ Rasbach la bi jɛɲɔgɔn t'a la hali a ka avocat bɛ ka boli a ɲɛ bi Rasbach tun kan ka juge kunu mercredi i y'a faamuya mais a kelen de taara jɔ juge ɲɛfɛ dɛmɛbaga tɛ avocat tɛ foyi foyi tɛ Tapo min kan k'a dɛmɛ Tapo bɛ Faransi a da baarabaya la o seginna ka taa cɛ bila wo kɔnɔ an bɛ dugawu de k'i ye ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya nin ko in i bilatɔla tɛ bi bilatɔla tɛ sini a cɛ t'i bolo min bɛ se k'i sama ka bɔ kaso la a muso t'i bolo min bɛ se k'i sama ka bɔ kaso la nin ye e tolen de kaso la fo Asimi ka retraite molobaliya o dan bɛ kɛ nin ye ka ɲɛsin faso ma
y'a faamuya b'a la ni ne ye mɔgɔ dɔ ye arasibaci ma foyi kɛ a kana foyi kɛ mais a bɛ ka faso nɛni bɛɛ ɲɛna a bɛ ka faso dɔgɔya bɛɛ ɲɛna a bɛ ka jugu dɛmɛ faso kan a bɛ ka taa wari minɛ faransi la ka wari minɛ politisiyɛnw na ka faso lagosi o kɔni o tɛ fɛn ye sabu a b'a si kɛ ka bo kɛ palan kɔnɔ jugement bɔra dɔgɔ kɔrɔ tuguni ko mercredi prochaine hali mercredi min bɛ ka na a bilatɔla tɛ bilahi a tɛ bila n'a y'a bila fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ na fa yɛrɛ la fa fana bɛ fɔrɔntɔ sugu bɛɛ la dangaden wolo ye nin de ye a t'a yɛrɛ mago ɲɛ kuma ma s'a fa ma an y'a fɔ dɛ ko cɛ k'u ka sunkuru tigɛtaw dɔn cɛw k'u ka musofurutaw dɔn a filɛ nin denjugu wolo kɔ filɛ nin malo ni kumasulu fa bɛ fɔrɔntɔ sugu bɛɛ la a tɛ fa to yen kuma ma se mɔgɔ wɛrɛ ma fa fana mais a ka bon hakili ma quoi n'an bɛ ka taa an bɛ se fa de bɛ fɔrɔntɔ sugu bɛɛ la ko ale bɛna kɛra sa ka avocat ye sariya bɛ ka soso dɛ a donna ta a bɔra ta n bɛ fa kumakan k'a la an bɛ sɔrɔ ka dɔɔni d'ale ma i y'a faamuya b'a la a ye fa lamɛn a bɛ fɔrɔntɔ sugu bɛɛ la bi la tɔ foyi t'a la a ye fa lamɛn. I tɛ se ka mɔgɔ juger nin cogo la o tuma ninnu y'u dama k'o de kɛ Mali la wa ko hali ni jugement cogo min ka kan o tɛ kɛ u bɛ minɛ cogo min ka di ye mais jugement ka kan ka kɛ cogo min na o fana tɛ kɛ an bɛ min faamuna an bɛ min liberté yɛrɛ tɛ provisoire ye sariya yɛrɛ ko ko ka provisoire ko dabila ko an ka hakɛ de ye liberté n'a yera k'a fɔ i tɛ boli dɔrɔn yanni i ka kiiri don cɛ n'i welela k'i tɛ boli o daliya b'u bolo k'e tɛna boli ko k'i bila u bɛ mun fɔ bi ko trouble à l'ordre public k'a fɔ ko a fɔra ko Bubayi fagara o de ye trouble à l'ordre public ye n k'a daminɛ n'o de la tɔ in bɛɛ na n'o kɔfɛ de o a daminɛ n'o de la mɔgɔ joli y'o fɔ trouble jɔn kɛra o la yan trouble jɔn kɛra o la ko fɔ kɛ n'u bɛ yɛlɛ n'o argument façon de ye audience la n'i ye tubabukan dɔ fɔ n bɛ se k'a fɔ a bamanankan man t'a dɔn mais ça c'est des arguments éculés et honteux je le dis maintenant on va appeler un chat un chat d'accord c'est tout Famna. An bɛ foli di aw ma k'a fɔ an kun sɔgɔlen don CNR Media la nin wagati in na. Bon n bɛ fa la jɔya pour que vidéo kana janya fa bɛ fɔrɔntɔ sugu bɛɛ la dusukasi sugu bɛɛ bɛ fa kan denkolonkolon filɛ dɛ ɲamadenwolo kɔ ye nin de ye a t'a yɛrɛ mago ɲa kuma ma s'a fa ma den min bɛ sigi k'a yɛrɛ wolofa nɛni o labanko bɛ juguya de n'a fɔra mɔgɔninfinw ma ko jɛnɛya man ɲi i y'a faamuya b'a la sunkuru tigɛ man ɲi ka den wele kun fɛ k'a man ɲi a dɔ de filɛ nin ye i y'a faamuya b'a la fa ma to yen kuma ma se jamana ma aw fa kelen de ça veut dire o fa kelen de bɛ ɲini k'a yɛrɛ faga nin denkolon nɔfɛ den min b'a k'i ye den min t'a dɔn i ye denkolon wolo filɛ dɛ fɛn bɛ yɛlɛ aw mɔgɔ fila la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ cɛkɔrɔba ko i y'a faamuya b'a la ko arasibaci minɛna nkalon de kan Bacili don min arasa bɛ sigi k'a faso nɛni o don e ma kuma dɛ don min arasa bɛ sigi ka wali jamanaw defan faso kan e ma kuma dɛ don min arasa bɛ t'i sigi a ka arajoso la i y'a faamuya b'a la ka jadisiw ka promotion kɛ o don e ma fɔ i den ma k'a ka sabali dɛ don min na e den bɛ ka taa sigi ka imam Diko nɛni wali fa le 16 ne yɛrɛ fa a fɔra i ye Masi ye invité a ka plateau sanfɛ k'i ka kuma i den fɛ i ko i tɛ kuma i den fɛ k'a ni Diko bɛ jɛ don min na k'e ma bɔ a kalama ni den ye mɔgɔw dɔgɔya a laban ye kasolataga de foyi tɛ se k'o bali ni den ye jamana nɛni a laban ye kasolataga de i bɛ fɔrɔntɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan parce que aw mɔgɔ fila ala y'aw data tiɲɛ de kama e ni den bɛ 5 ni 6 de ye aw bɛɛ fa kelen ba kelen n'aw ka intérêt tɛ yɔrɔ min na aw bɛ nkalonfin ta ka nɔrɔ mɔgɔ la n'aw tɛ nafa sɔrɔ ko o ko la aw b'a kɛ nkalonba tigɛ ni juguya ye o kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de Mohamed Ali Bacili i bɛ fɔrɔntɔ ka tɛmɛ nin kan pa para i tɛ se ka dilan Mali kɔnɔ i bɛ fɔrɔntɔ ka tɛmɛ nin kan i tɛ se ka ciga ci k'ale laban bɛna fɔ maliyɛnw ye i y'a faamuya ko sariya bɛ ka sɔsɔ ko bɛɛ ka bɔ k'u ka Ture kɛlɛ e bɛ se ka maliyɛn jumɛn de labɔ Mali kɔnɔ i kɛra candidat ye Mali kɔnɔ hali i ka commune ma voté ye hali muso ni denw ma voté e ye e bɛna fɔ maliyɛn jumɛn de k'u ka sariya sɔsɔ n'o bɛ sariya sɔsɔ e nɔfɛ e kumakan bɛ se ka maliyɛn jumɛn convoqué k'o bɛ tugu e kɔ
Mais c'est fini pour toi, Mohamed Ali Bachili. Ne y'a fɔ n k'aw ka di ko ladegi. N k'aw ka sabali komi ne yɛrɛ fa sabalila cogo min na. Ne y'a fɔ aw ye n k'aw ye sigi aw yɛrɛ ma. N'aw ma place sɔrɔ juguyafin bɛ daminɛ. N'aw ma place sɔrɔ nkalonbatigɛ bɛ daminɛ. N'aw ma place sɔrɔ. I y'a faamuya o la a bɛ bin mɔgɔw kan. A kɔ filɛ nin ye dɛ. E ni den bɛ se ka cɛ ka ci bi. Pa baga wulu bɛ kole sugu bɛ jɔ. Ayiwa i bɛ fɔlɔntɔ ka tɛmɛ nin kan. A bilatɔla tɛ i bɛ porokɛrɛ nɛni. Porokɛrɛ tulo t'a la mago t'i la. I den tɛna bila bi. I bɛ k'i den kungo gɛlɛya ka taa fɛ. Don min na e den bɛ sigi ka faso buruja. Ka faso nɛni. Ka jugu dɛmɛ faso kan. O don e ma kangare da i den ye. O don e ma kuma i den fɛ. O don e ma fɔ i den ka sabali. Mais bi ne den taara kaso la i bɛ n'i sigi an da la ko sariya sɔsɔra de a ka jugement tun kan ka kɛ de a ma fɔ mɔgɔ ye e ni ala na kira cɛ mɔgɔ ka jugement bɛ kɛ n'a ma fɔ mɔgɔ ye wa Koras Bachi ka liberté min tun kan ka kɛ k'olu si t'a kalama k'ale yɛrɛ tun ye avocat ye mais jɔn de liberté ɲini ko avocat de bɛ liberté ɲini a ka bon hakili ma o cɛkɔrɔba kunkolo tiɲɛna bugubugu i b'a dɔn kɔni juge kɔni tɛna liberté ɲini k'a b'a di arasa ma arasa ka avocat de bɛ liberté ɲini ni juge sɔnna n'a ye date bɛ di o ma date dira aw ma Kasimu Tapo min ye arasa ka avocat ye o bɛ dulɔba min na Faransi kɔnɔ yan o bɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ Faransi kɔnɔ mɔgɔ mago tɛ arasa la bɛɛ bɛ profiter a la de sinon mɔgɔ mago t'a la ne nan'i jɔ arasa ka jugement k'aw ma bɔ a kalama k'aw ma fɔ mɔgɔ ye mais o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn nkaw de bɛ liberté ɲini n'a ye liberté ɲini ni procureur sɔnna a bɛ date de di aw ma a bɛ kɛ nin don. Mais Bathily kɔnɔ ko foyi ma fɔ olu ye k'olu bɛ bɔ min kalama ko arasa kɛlɛ de taara jɔ yan fɛ Mohamed Ali Bathily ala ka hinɛ e n'i den na aw fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa lamabari kɔnɔ ni Ture bɛ ka sariya sɔsɔ e ye fɛn kɛ Mali kɔnɔ min ka jugu ni Ture ta ye e de ye fantanw ka du ci yan nkalonfin kan a ma kɛ wa bilahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min aw ye mɔgɔw de tɔɲɔ Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma e Bathily en tant que ministre de domaine i y'a faamuya wala i ma se ka maire minɛ k'u don kaso la maire minnu bɛ dugukolo feere mɔgɔw ma maire minnu bɛ terrain lankolon feere mɔgɔw ma maire minnu bɛ i y'a faamuya wala terrain nanbara ka feere mɔgɔw ma mɔgɔw k'u ka terrain san i y'a faamuya wala ka t'u ka sow jɔ fantanw ka san 100 kɛ maɲumatɔ ko ni ɲani ni tɔɔrɔ la k'aw ka so jɔ e Bathily taara fantanw ka so ci ka tɛmɛ waritigiw ka so la ka tɛmɛ dibitew ka so la a so bɛɛ bɛ quartier kelen de kɔnɔ a bɛɛ bɛ carré kelen kɔnɔ a bɛɛ tugulen bɛ ɲɔgɔn na mais fantanw ka duw cira ka faamaw ka du jɔlen to yen e ye sariya min sɔsɔ Mali kɔnɔ n'an ko an b'an da don a bɛɛ la a ka bon hakili ma e kɛra ministre de la justice Bathily i y'a faamuya o la an ka sɔrɔsiw y'u yɛrɛ faga ka taa jihadisiw minɛ k'o di e Bathily ma k'u bila kaso bonba la e Bathily de y'u bila ko parce que ko Faransi ka mɔgɔ kelen bɛ jihadisiw bolo ko n'an ma jihadisi 1000 bila Faransi ka mɔgɔ kelen nɔfɛ ko an kɛra Faransi ma fisiruwale ye quand moi je vois ces vieux là parler ça me fait honte ni ne ye nin cɛkɔrɔba in ye kuma na bi k'ale bɛ sariya fɔ mɔgɔw ye dusukasi don a bɛɛ kɛra ɲɛnaba bɛɛ kalama o de la mɔgɔw y'aw bila n'aw tun ka ɲi kunu n'aw kumana bi mɔgɔw bɛ danaya da aw kan n'aw tun ye baara ɲuman kɛ mɔgɔw tun b'aw bonya mais a tɛ marché tuguni nkalon tɛ miɲɛ boli la i den b'a si kɛ kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a se t'i ye dan ye kuma mugu de i dan ye kuma de a part ça i tɛ se ka foyi dilan ye wa i bɛ k'i den kungo gɛlɛya ka taa fɛ i bɛ k'i den kungo gɛlɛya ka taa fɛ ni ma sabali fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ k'ale den ka jugement tun kan ka kɛ kunu mais ko foyi ma fɔ a ka avocat ye e ni ala na kira cɛ avocat de ye jugement ɲini avocat de ye liberté ɲini i y'a faamuya o la avocat ye liberté ɲini date bɛ d'u ma jugement kan ka kɛ don min na ni avocat bɛ dulɔba min na yala ni fɛnw na Faransi yan o bɛ segin ka taa cɛnin kelen bila a kɔnɔ parce que nka cɛ a kelen tɛ se ka t'i jɔ juge ɲɛfɛ k'a bɛ manamanakan bɔ a da kɔnɔ fo ka avocat de ka sɔrɔ i bolo avocat ka avocat Kasimu Tapo comment ça s'appelle dulɔminaba in n'i ma dulɔ bila dulɔ b'e bila o bɛ yala la Faransi TV5 ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ cɛnin kelen taara a yɛrɛ sɔrɔ juge ɲɛfɛ avocat tɛ yen u b'a bila kɔnɔ Bathily kɔnɔ k'a ma fɔ mɔgɔ ye e ni ala na ka cɛ avocat de bɛ liberté de profession ɲini Ture t'a d'a ma avocat de b'a ɲini avocat y'a ɲini ni procureur sɔnna i y'a fɔ mɛ b'a la aw kan ka ye o kɛnɛ de kan n'aw ma ye o kɛnɛ kan petit ne bɛ bila kɔnɔ tuguni a bɛ bila kɔnɔ a ye dɔ bɔ dabarabaya la a ye dɔ bɔ juguya la nafa foyi t'a la ala de ye Ture bila sanfɛ bi ala de y'a kɛ Ture ye fɛn min ka di a b'a boli faso kan hali ni arasa ma fɛn kɛ
en tant qu'abe ka faso dɔgɔya Touré bɛ se k'a minɛ ka don kaso la en tant qu'abe ka jamana kɔnɔdenw la fitinɛ k'u bila ni fanga la procureur kan ka minɛ ka don kaso la aw yɛrɛ ka kuma ko a ma foyi kɛ a ma foyi kɛ a bɛ ka faso nɛni don o don a bɛ ka faso danbe bɔ a la don o don a bɛ ka bɛɛ dɔgɔya Faransi bɛ ka dɛmɛ Mali kan Côte d'Ivoire bɛ ka dɛmɛ Mali kan i y'a faamuya o la Mali bɛ ka nɛni su ni tile ka président kunturu k'o nɛni k'o de ye sira jugu dan ye o de ye mɔgɔlankolon dan ye o de ka kuma sugu bɛɛ fɔ an ka président ma e Bacili tulo b'o o la i tile kelen ma kankari da i den ye i tile kelen ma fɔ i den ma k'a ka sabali i tile kelen mɛ e ye den min yɛrɛ wolo i seko t'a la a y'a fɔ e Bacili yɛrɛ ma k'i ko i bɛ ka gɛnni ko coup d'état tɛ k'i ka da baarabaya dabila k'i ka nkalontigɛ dabila i den y'o fɔ e yɛrɛ ma yan e Bacili tun bɛ ɲini k'a sa kalo joli den ma s'i ma den kolonkolon kɔ filɛ nin ye mɔgɔ min t'a dɔn ye e bɛ t'i sigi bi k'i b'o défend mɔgɔ min ye dɔgɔyama sugu bɛɛ da e kan e de sigilen bɛ bi ko ne den minɛna dɛ n ka famille minɛna dɛ Touré tɛ fɛ min ka k'a ka famille na e bɛ Touré den ye molobaliya la e bɛ ne den ye molobaliya la han e bɛ comment s'appelle Asimi fa kunna wolo de taara da lahara Asimi fa i y'a faamuya bala a wasalen de taara i da lahara e bɛ Asimi fa denw ye ka mɔgɔ dɔgɔya e bɛ Asimi ye n'a ta bɛ se mɔgɔ ma ani ye den kolon wolo k'a bila diɲɛ kɔnɔ n'a y'a kɛ molobali a bɛ taa kaso de la n'i ye den wolo i se mɛ a bɛ kɛnɛkanko don kɛnɛkanko don han Asimi fa a ye den ɲuman wolo e bɛ Asimi fa denw ka dɔgɔyama ye ka se mɔgɔ ma Asimi filɛ nin jigitigiw masa a tɛ mɔgɔ dɔgɔya data kun foyi parce que a lamɔna de ka ɲa n'i ye den kolon wolo ka ɲamanka den wolo ladamu ma d'a ma a ma mara n'o bilala faso la k'u bɛ taa kaso de la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a se t'i ye bi a jama t'i kɔ a sanga t'i la a dawula t'i la paga i kɛra candidat y'aw ka commune kɔnɔ hali i muso n'i denw ma voté e de bɛ na ko ni e ko ko maliyɛnw ka sariya sɔsɔ maliyɛn jumɛn bɛ e kumakan ta ka baara kɛ n'a ye bi e kumakan tɛ ci ka ci i kumakan nafa foyi t'a la kana dan k'a fɔ ko maliyɛnw ka sariya sɔsɔ dɛ bilahi maliyɛnw bɛ yɛlɛ e la de quoi e bɛ se ka maliyɛn jumɛn convoqué Mali kɔnɔ e kumakan maliyɛn jumɛn b'a ta ka baara kɛ n'a ye Mali kɔnɔ ni ne y'a sigilen ye f'a bɛ dimi Touré bɛ ka sariya sɔsɔ sariya tɛ Mali kɔnɔ an b'a fɔ maliyɛnw ye aw kana sariya bonya e b'a fɔ maliyɛn jumɛn k'u kana sariya bonya n'o bɛ kumakan ta ka baara kɛ n'a ye toi tu es rien au Mali e tɛ pas pareil Mali kɔnɔ n'o se tun b'i ye e tun t'i sigi tan n'o se tun b'i ye bilahi e tun t'i sigi tan mais se foyi tɛ e c'est fini pour toi ne y'a fɔ k'i ka taa retraite la i k'i dabɔ nin ko ninnu na i ka forow san ka taa sɛnɛ kɛ nuntogo filɛ nin a y'a dabɔ a bɛɛ la a bɛ sɛnɛ la mɔgɔ ta tɛ se a ma a ta tɛ se mɔgɔ ma t'i ka sɛnɛ kɛ i k'i dabɔ nin ko ninnu na i ye denkolo min wolo k'a bila diɲɛ kɔnɔ n'a ye bɛɛ tɔɲɔ ka bɛɛ ka wari dun ka bɛɛ janfa i y'a faamuya o la fɛn bɛ yɛlɛ a la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ bilahi n'a laban ko ɲɛna i k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya a ye bɛɛ tɔɲɔ bɛɛ ka wari b'a kɔnɔ a ye bɛɛ janfa ala b'o mago sa de ko ta tiɲɛ dɛmɛ cogo t'a la kana dan ka fɔlɔntɔ dɛ bilahi Bacili ansa bilatɔ la tɛ Touré kana dan ka sariya sɔsɔ dɛ maliyɛnw b'a fɛ bi o b'a fɛ sini a ye baara min kɛ e m'a kɛ Touré ye baara min kɛ e m'a kɛ ka jadisiw minɛ k'o di e ma yan o ma bila jadisiw ma bila yan i kɛra ministre de domaine ye ka taa mɔgɔw ka du ci e ye sariya min sɔsɔ Mali kɔnɔ ala kelen de b'a ta dɔn cɛkɔrɔba jugu gonjigiba kana sigi yɛrɛ ma e ni ala na kira cɛ ni nin kunkolo bɛ yɛrɛ kan ka bɔ public ma k'i b'i den defa nin cogo la i m'i den lamara kelen i den bɛ tile ka faso nɛni i den bɛ tile ka dankari kɛ mɔgɔ la i den bɛ tile ka bin mɔgɔw kan i den bɛ tile ka mɔgɔw ka nafolo sonya i den bɛ molobaliya sugu bɛɛ la a bɛ ka mɔgɔw ka furu sa a bɛ ka bin walimusow kan a bɛ kojugu sugu bɛɛ la i den ma mara i den ma ladon i den c'est à dire i nin denkolo in wolo ka bila i tɛ sabali dɛ. Voilà, ji fare koliji kan n'i tun y'i denw mara komi Asimi fa y'a denw mara cogo min na bilahi i den tun tɛ kɛ nin jugu sago ye n'i tun y'i denw mara komi i y'a faamuya bala min ye kapitɛni Bakari Goyita ye a y'a denw mara cogo min na bilahi mɔgɔ tun tɛ yɛlɛ i la mɔgɔ tun tɛ yɛlɛ i la ka den kolon wolo bɔnɛma wolo den ka sɔrɔ oroze la fa tɛ to yen ba tɛ to yen jamana tɛ to yen n ka cɛ n'o ma taa kaso la jɔn bɛ taa kaso la a bɛ fɔrɔntɔ ka tɛmɛ nin kan i kumakan tɛ ci ka ci Mohamed Ali Bacili e ni den bɛɛ 5 ni 6 maliyɛn bɛɛ y'aw bila bɛɛ tigɛra aw la bɛɛ y'a dɔn ko aw kumakan tɛ ci ka ci e Bacili kumakan bɛ yan coup d'état kɛra don min na mɔgɔw taara i ɲininka i ko coup d'état tɛ
o kɔfɛ place ma sɔrɔ mɔgɔ tɛ ɲininka i ko coup d'état don hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min hɔrɔn siri juru y'a dalakan de Mohamed Ali Bacili i bɛ fɔrɔntɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ hali ni ko maliyɛnw ma bi k'u ka bila ture la u tɛ sɔn hali ni ko maliyɛnw ma bi k'u kana sariya bonya u bɛ sariya bonya i kumakan bilahi a tɛ bɔ yan ka telefɔni sɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn fu i bɛ k'i yɛrɛ mago sa fu kana ta ka k'i den ka avocat ye dɛ k'i den ka mɛlɛkɛ ye nin kaso kelen a b'a kɛ de i den bɛ mɔgɔw neni i tɛ kuma a fɛ i den bɛ mɔgɔw tɔɲɔ kuma tɛ k'a fɛ en plus fana a yɛrɛ de bɛ taa doso kolondenw ta k'a di a denw ma u ka mɔgɔw buruja wari bɛ di den ma ani fa b'o tila ɲɔgɔn cɛ mɛ o waati banna e de tun bɛ ka mɔgɔw ka sekɛrɛ di ka nkalon da mɔgɔw la o hakɛ n'o ɲama de bɛ ka wuli e ni den fɛ fɛn bɛ yɛlɛ mɔgɔ fila la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ a ye kɔntine ka taa fɛ bilahi ture b'i fana minɛ ka i bila a kɔnɔ yen nɔ kana dɔ bɔ da baarabaya in na i sigi ka mali porokɛrɛw dɔgɔya i sigi ka jamana dɔgɔya o bɛ t'i minɛ k'i bila kɔnɔ hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan e Bacili fana minɛtɔla don i sigi ko mɔgɔw ka sariya sɔsɔ mɔgɔw bila ka taa violence sira fɛ o bɛ t'i minɛ k'i kɛra kɔnɔ pa paga tɛ wuli ka bɔ a fan kan aw jigi dalen bɛ faransi min kan faransi ka misɛn an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw an bɛ tɛmɛ nafa t'ale la an bɛ na comment s'appelle an ka comment s'appelle an ka ambassadeur min bɛ Amérique a y'a lamɛn dɛ a ye min da faransɛw kan ala ko ni jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna jamanadenw bɛ ɲa ni dugutigi ɲɛna dugudenw bɛ ɲa ni dutigi ɲɛna dudenw bɛ ɲa Assimi ka équipe bɛɛ ka ɲi bilahi i bɛ ka tun ye jugu sago de ye i y'a faamuya b'a la a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ kɛra jugu sago ye hali a denw bɛɛ kɛra jugu sago ye a bɛ ten de ni dugutigi ɲɛna dugu bɛ ɲa ni jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna jamanadenw bɛ ɲa ni dutigi ɲɛna dudenw bɛ ɲa ni dutigi ma ɲa dudenw bɛ tiɲɛ kuma fa n'a ba filɛ Assimi ka équipe bɛɛ ka ɲi an ka ambassadeur min bɛ Amérique a ye tafu bila faransɛw k'u kɔrɔ fo k'u sa o tɛ molobali denya ta k'a ɲɛsin Mali ma k'a firi bɔnɛma wolo fitinɛ min bɛ anw ka jamana kɔnɔ aw de y'a kolokolo n'aw ko an k'a lamɛn dɛ bilahi a dimi tɛ ban quoi ni se tun bɛ ne bilahi n bɛ satande de bila ka ninnu bɛɛ bâtard sauter ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a ye ninnu lamɛn. Je puis vous assurer donc que le gouvernement continuera d'œuvrer inlassablement pour la promotion et la protection des droits de l'homme ainsi que le respect du droit international humanitaire sur notre territoire. Cependant, le Mali se dressera avec force et avec la même énergie contre toute utilisation de la question des droits de l'homme à des fins politiques ou de déstabilisation. Vous avez entendu tout à l'heure l'ambassadeur de France parler avec détermination concernant la situation des droits de l'homme au Mali. Je voudrais tout simplement vous dire qu'il a eu une mémoire sélective lorsqu'il a parlé spécifiquement du cas de Moura. L'ambassadeur de France se rappellera que dans le rapport de la Commission d'enquête internationale sur le Mali, plusieurs paragraphes sont consacrés aux violations des droits de l'homme sur les populations maliennes par les forces françaises. J'aurais aimé qu'il ait la même détermination à évoquer cela. Deuxièmement, j'aurais aimé que l'ambassadeur de France, s'il n'avait pas la mémoire sélective, dise à ses conseils qu'en janvier 2021, les forces françaises ont transformé une célébration de mariage en deuil national au Mali, à Bounti. J'aurais bien aimé, s'il n'avait pas la mémoire sélective, qu'ils disent à ce conseil les efforts qu'ils ont faits pour donner suite au rapport qui a été publié ou aux deux rapports qui ont été publiés, pour ne prendre que ces deux exemples. J'ai entendu autour de cette table plusieurs interpellations, y compris de mon voisin de l'Équateur. Je voudrais lui dire ceci. Le Mali a très peu de leçons, sinon pas du tout de leçons à recevoir d'un pays qui est également interpellé par rapport aux violations des droits de l'homme. La liberté d'expression, la liberté de se réunir, les persécutions contre les journalistes, les persécutions contre les procureurs et les juges sont monnaie courante dans votre pays. Donc n'ayons pas la mémoire sélective concernant les droits de l'homme. Elles sont valables pour nous tous. Donc je voudrais rassurer tout le monde, nous restons déterminés à travailler avec vous à l'amélioration de la situation des droits de l'homme, mais nous sommes opposés à la politisation et à la stigmatisation concernant cette question spécifique.
Je n'ai évidemment pas l'intention de polémiquer avec le représentant du Mali. En effet, tout ce qui est excessif est insignifiant. Et ce qu'il vient de nous dire concernant mon pays était excessif et donc insignifiant. Je voudrais juste rappeler deux choses. D'abord, au début de l'année 2013, et dans mes fonctions précédentes, j'ai été associé à ces décisions à chaque étape, la France est intervenue au Mali à la demande des autorités maliennes. Au début de 2013, le Mali faisait face à une offensive d'Al-Qaïda au Mali, dont les forces progressaient vers la capitale et auraient pris le contrôle intégral du Mali à quelques jours près, à 24 heures ou 48 heures près. Au début de 2013, qu'on le veuille ou non, c'est l'armée française qui a sauvé l'indépendance du Mali, qui sinon serait tombée aux mains d'un groupe terroriste Al-Qaïda au Maghreb islamique et ses autres partenaires. Première chose. Deuxième chose, depuis le début 2013, ce sont 50 soldats français qui sont tombés au Mali pour la défense de l'intégrité, de la souveraineté et de la paix au Mali. Pour rien d'autre. C'est ce qui s'est passé. Et troisièmement, s'agissant des incidents évoqués par le représentant du Mali, tout cela est parfaitement inexact, à commencer par les accusations relatives au mariage qui s'était déroulé dans le village de Bounti. J'ai eu moi-même l'occasion de rencontrer le secrétaire général des Nations Unies et de lui diffuser les images enregistrées à ce moment-là pour expliquer ce qui s'était passé. Et les premières estimations et rapports des Nations Unies étaient malheureusement totalement inexacts et infondés. Donc basons-nous sur des faits, aidons les Nations Unies à faire leur travail, espérons qu'elles vont pouvoir continuer à enquêter dans le domaine des droits de l'homme, attendons patiemment que le rapport de Moura sorte. Il y a eu 300 morts en mars 2022 à Moura, on attend toujours le rapport du Conseil des droits de l'homme. Bon, mbe galontigɛla in lajɔ yan kalabaci fana soli dulɔ min na n'i ma dulɔ bila dulɔ bɛ e bila tellement que an ka ambassadeur ye y'a ko k'a jɛ a tɛ ko min kɔfɛ n'a kora nin kɔfɛ nɛnɛ b'a minɛ a sigilen bɛ n'a dulɔ min da ɲɛ a sigilen bɛ n'a nɛnbaraba ɲɛ galontigɛla kalabanci tɔɔrɔ min bɛ anw k'aw de nɔ de ne nin sigi k'aw ye droit de l'homme ye. An ka ambassadeur ko k'aw kunna kala bɛ mɔgɔw da la a y'aw nɛn minɛ ka bɔ mɔgɔw da la aw de ye mɔgɔ fagalaw ye mali cibaga ye aw de mɔgɔ minnu sara bu ni y'a faamuya b'a la k'u to kɔɲɔyɔrɔ la aw taar'u ka kɔɲɔ kɛ jahanama ye mɔgɔw bolo ko plainte donna plainte bɛ min cɛ ni ambassadeur ne yɛrɛ ma deli ka ne cɛ Asimi cɛ a ye jalaba di nin ma dɛ a ye cadeau di ni yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ Sogɛli kan nin ka farin ka tɛmɛ Jopu kan nin ka farin ka tɛmɛ je répète kan nin ka farin ka tɛmɛ ninnu bɛɛ kan a ko i y'a faamuya b'a la ko faransɛw b'a la k'olu ye droit de l'homme de ye k'olu bɛ ka baara kɛ ni sariya k'u bɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ko nkalonfin ma tɛmɛ a kan ko faransi ɲɔgɔn bingalikɛla tɛ k'u ɲɔgɔn mɔgɔ fagala tɛ k'u ɲɔgɔn jugusago tɛ k'u ɲɔgɔn zon tɛ yen i y'a faamuya b'a la ko an balima minnu tun bɛ kɔɲɔ la Boni ko faransi de taara bɔmu jigin u kan ko k'u ka nisɔndiya ko k'a kɛ bɔnɛ ye u ka nisɔndiya ko k'a kɛ jahanama ye ko comment ça s'appelle o ni mɔgɔw y'a ko ɲɛɲini k'u taara sɔrɔ faransɛw de y'an ka mɔgɔw faga ko kiri bɛ cogo di ko foyi ma bɔ a la ko n'aw nana sigi k'aw ye droit de l'homme ye ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ko preuve bɛ yen i y'a faamuya b'a la faransi ka avion donna an ka dugukolo sanfɛ u bɛ ka marifa ni fɛnw di jihadisiw ma ko plainte donna ko hali bi o ma jaabi dulɔ min n'a sigilen bɛ n'a fari koyokoyolen ni dulɔ ye mɔgɔ ta tiɲɛ i b'a y'a farikolo la tellement que dulɔ cɛ ta tiɲɛ a bɛ nkalon ka kuma kalantanw de bɛ ka bɔ a da kɔnɔ i b'a dɔn a bɛ min fɔ wa ko n'olu tun tɛ ko jihadisiw tun ye Mali minɛ jihadisiw ma Mali minɛ dɛ aw yɛrɛ de tun ye Mali minɛ aw de taara Kadafi faga ka marimafɛn di jugu ma k'u kana Mali minɛ walasa aw bɛ se ka fɛrɛ anw ka sanu ma walasa aw bɛ se ka fɛrɛ anw ka jama ma walasa aw bɛ se ka fɛrɛ anw ka pétrole ma walasa aw bɛ se k'anw fa dugukolo kɛ aw ta ye ne nana ko i bɛ n'i sigi ni dulɔ min da baara cɛjugu ye ko i bɛ na kuma ko n'aw tun tɛ ko sisan b'a sɔrɔ Mali minɛna
jɔn de ye ninnu bila ka na an ka jamana ci aw tɛ yan jɔn de bɛ ninnu kɔfɛ aw tɛ yan o preuve sɔrɔla ka plainte don aw kama o kiiri bɛ cogo jumɛn an ka ambassadeur min bɛ yen a ye ninnu bun tɛ dɛ irisi de bɛ ONU ɲɛmɔgɔya la bi irisi de bɛ ONU présidentiya la bi a ye ninnu bun tɛ a ye ko sugu bɛɛ kɛ plainte min donna baara ka kɛ tiɲɛ kan plainte min donna plainte kan c'est à dire que kuma ka kɛ plainte in kan quoi hali ni ye nin sigilen lagasa in ko France ambassadeur do américain no a lagasalama a bɛ dulɔ min fo i y'a faamuya la i b'a dɔn tubabu ye mɔgɔ caman de mais tellement que nin bɛ dulɔ min dulɔ bɛ k'a fari ɲimi de bila n'i y'a ye jugu sago hali a tɛ ko o de sigilen bɛ ko n'olu tun tɛ ko sisan tun b'a sɔrɔ Mali minɛna olu de ye Mali bɔ bolo la u ka sɔrɔdasiw sara Mali kɔnɔ a donna ta bɔra ta ko jugu kunyanfa ala tigɛlen b'i la kira tigɛlen b'i la diɲɛ bɛɛ tigɛlen bɛ aw la bɛɛ y'a dɔn aw ye den sugu mun ye aw bɛna kuma ka taa min nkalon kɔ ye malo de ye an bɛ nin ambassadeur fo i ye ko kɛ i y'a faamuya b'a la Sogɛli m'a kɛ Job m'a kɛ i y'a faamuya b'a la je répète m'a kɛ faransɛw de bɛ ka an fa n'an baw faga jihadisiko kɛlɛ min bɛ cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ faransi de ye jihadisi ye kuma fa n'a ba filɛ an bɛ nin fɔ yan ka taa fɔ a lahara a b'an sɔn tasa min kɔnɔ a y'a ju fara n'an siranna don o don ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma i sigilen b'i nɛnbaraba ni dulɔmida ye aw ka mɔgɔw sara ye aw ka mɔgɔ si ma sa aw ka mɔgɔ minnu sara a ye na n'u suw ye kɛ n'aw ka mɔgɔw sara Mali kɔnɔ an ka mɔgɔw ma sa yan an ka mɔgɔ joli de sara yan ka nin jamana in segin a danbe kɔnɔ ka taa fitinɛ kolokolo an ka jamana kɔnɔ ko n'u yɛrɛ kɛ droit de l'homme ye ka taa Kadafi faga galonfin kan ka n'u yɛrɛ kɛ droit de l'homme mais ko ninnu ɲugun de bɛ mɔgɔw la quoi bilahi n'u kumana ɲugun de bɛ mɔgɔw la aw ye yɔrɔ jumɛn droit de l'homme ye fo n'aw kɛra setanɛw ka droit de l'homme ye de walima n'aw kɛra laharakaw ka droit de l'homme ye mɔgɔ fagala bingelikɛlaw zon ala jugu olu sigilen bɛ k'olu ye droit de l'homme ye ala b'a yɛrɛ sɔsɔ wa ala b'aw lebu bɛɛ ɲɛna k'aw malo bɛɛ ɲɛna k'aw ta tiɲɛ bɛɛ ɲɛna droit de l'homme dabara don wa aw ka kɛwale ka jugu ka tɛmɛ ibilisa kan k'aw ye droit de l'homme ye cɛw ko k'aw tɛ paga ye aw tɛ foyi ye ni mɔgɔ fagala tɛ Mali ambassadeur ko ninnu tɛ foyi ye ni mɔgɔ fagala ni bingelikɛlaw ni jamana cilaw tɛ k'u nɛ minɛ ka bɔ mɔgɔw da la merci beaucoup l'ambassadeur an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen pour que vidéo kana jɛnya ne balimaw jɛjugu kɔ ye ɲɔgɔn kɔbila de fɛn min mana sigi nkalon kan a laban ye malo de ye jɛjugu kɔ ɲɔgɔn kɔbila don Amérique ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na bi a ka bon hakili ma Amérique ani Faransi bɛ ɲɔgɔn na depuis Macron taara Chine i y'a faamuya b'a la Macron ye c'est à dire que Macron y'a dɔn ko Chinois k'o bɛ tiɲɛ kan Macron y'a dɔn ko Chinois ka jɛɲɔgɔnya k'o de ye i y'a faamuya ko nafa b'o de la mais Américains ka jɛɲɔgɔnya i y'a faamuya b'a la ko nafa t'a la anw fana c'est à dire que Américains Français bɛ Américains bolo i y'a faamuya b'a la komi anw fana bɛ Français bolo cogo min na min bɛ se min na i bɛ tagama o kan tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ Amérique Faransi fana bɛ Amérique bolo jɔnya de la komi an fana tun bɛ Faransi bolo jɔnya la cogo min na depuis Macron taara Chine a nana a y'a fɔ Européen bɛɛ ye k'u k'u yɔrɔ majanya ka bɔ Amérique la k'u jugu fɔlɔfɔlɔ ye Américains de ye o fana ma bɛn Américains ma jɛjugu kɔ ye ɲɔgɔn kɔbila de ye nkalon kɔ ye malo ye an ka lamɛn u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na sisan. Emmanuel Macron tacle les États-Unis après sa visite de 3 jours en Chine. On accourt chaque fois que la France et l'Europe ont besoin de quelque chose ces dernières décennies et c'est comme ça qu'ils nous remercient. Le président français les a rendus furieux. À la télévision américaine, dans la presse, l'allié français est très critiqué. Dans son avion de retour de Chine, Emmanuel Macron appelle les Européens à prendre un peu de distance avec la ligne américaine, notamment concernant Taïwan. La pire des choses serait de penser que nous, Européens, devrions être suivistes sur ce sujet et nous adapter au rythme américain et à une surréaction chinoise. L'autonomie stratégique de l'Europe, pour le président français, c'est de sortir de la logique des blocs, de faire entendre une troisième voix, et pourquoi pas la sienne. Mais voilà, aux États-Unis, ça ne passe pas. Nous avons besoin de savoir si Macron parle pour l'Europe, s'il est le chef de l'Europe, parce que si c'est le cas, il y a des choses qui doivent changer. L'Europe et particulièrement la France ont défendu les États-Unis pendant des années pour leur propre défense. Quand Macron a essayé de jouer les gros bras et d'envoyer des troupes en Afrique pour y combattre les terroristes, il ne pouvait même pas les acheminer là-bas, c'est nous qui les avons emmenés par avion.
Embarras jusqu'à la Maison Blanche. Face à la presse, on l'assure, l'ami français reste évidemment un allié, mais une explication est quand même demandée. Je laisse au président Macron le soin de répondre aux commentaires. Nous sommes très à l'aise et nous avons confiance en cette alliance forte et en cette grande amitié qui existe entre nos deux pays. Nous travaillons ensemble sur le continent et dans le monde entier avec la France. En France, le ministre de l'économie, qui revient du voyage chinois, justifie les choix et les mots de son président. Le président de la République a parfaitement raison. Parfaitement raison de réclamer l'indépendance et la souveraineté européenne comme il le fait depuis 2017. Mais ce n'est pas parce que nous sommes les alliés des États-Unis que nous devons être contre la Chine. Et nous n'avons pas à être pris à partie dans cette rivalité qui existe entre les États-Unis et la Chine. Nous voulons bâtir l'indépendance européenne. Voilà, mbala joa pour que vidéo kana janya aw yɛrɛ y'a bɛn mɛn Faransi ni Amérique bɛ ɲɔgɔn na bi u bɛ ka bɔ ni ɲɔgɔn gundo ye Amérique b'a la k'a fɔ Français ma ko n'olu tun tɛ ko tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ Afrique ko bɛ baara fɛn fɛn na Afrique k'olu de b'u k'u dɛmɛ olu b'u ta avion na olu bɛ satellite bɔ k'olu de bɛ Faransi olu de ye Faransi ka fɛn bɛɛ quoi ko ni Faransi ko k'a bɛ bila olu la k'a tɛ ɲɛnabɔ u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na jɛ jugu kɔ ye ɲɔgɔn kɔ bila ye Macron n'a ka ministre k'u ka hɛrɛ foyi tɛ Américains bolo u ka hɛrɛ bɛ Chine de u ka hɛrɛ bɛ Africains de bolo waati dɔ sera ten sa k'u yɛrɛ ma janya ka bɔ Américains na Amérique de ko jugu kunyanfan ye Macron fana bɛ ka kunu sisan de komi an kunu na cogo min na n'an bɛ ka taa an bɛ se bilahi Amérique de ko jugu kunyanfan o ɲɔgɔn si juguma wolo diɲɛ kɔnɔ Faransi bɛ baara fɛn fɛn kɛ Amérique de b'u bila la sisan o yɛrɛ fila bɛ ɲɔgɔn na Faransi ko k'u ka hɛrɛ tɛ Américains bolo k'u ka Amérique ye k'a to yen Macron ye tagali min kɛ Chine o digira Américains na ko pour que Macron taara ye Français ko ni Américains ni Chine bɛnnen tɛ o kɔrɔ tɛ k'olu fana ka bila Chinois la olu bɛ k'u ka intérêt de ɲini olu mago t'a la c'est comme ça nkalon ko ye malo de Faransi ni Amérique fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ bilahi don dɔ bɛ na i y'a faamuya ba hali Mali an bɛ Américains commandé yan bilahi a don bɛ na u n'u ka setigiya bɛɛ u tɛ se ka ci ka ci ala de b'u ta tiɲɛ k'u halaki hali kɛlɛkɛminɛn minnu b'u bolo o si tɛ marché tuguni avion minnu b'u bolo don bɛ na a si tɛ boli tuguni a don bɛ na tellement que ninnu ye mɔgɔw tɔɲɔ ka bin mɔgɔw ka jamanakuntigiw ci u ka intérêt nɔfɛ don dɔ bɛ na hali u ka avion min bɛ passagers ta a tɛ se ka wuli ka taa ni passagers ye don dɔ bɛ na bombe jugu minnu b'u bolo a tɛ se ka ci ni hakɛ mɛnlen a taara berekɛnɛ de ɲini don dɔ bɛ na ninnu bɛ kɛ maa lafɔlen maa nagasilen maa ta tiɲɛnen maa barikabannenw a don de bɛ ka na i ɲɛ t'u yɛrɛ dama la ɲɔgɔn na Chine bɛ ka monter puissance la Russie ye premier puissance ye Chine b'o o kɔfɛ i y'a faamuya Mali ye sabanan ye diɲɛ bɛɛ bɛ na tɛmɛ Amérique ni Faransi la ninnu ye kafiri mɔgɔ tɔɲɔnɔ ala jugu u yɛrɛ dama bɛ ka bula don ɲɔgɔn na u yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn nɛni bi Amérique ni fɛ Joe Biden ni Macron bɛ bras de fer de la ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye ala kana to nin ko in ka ban a ye ɲɔgɔn ju fara an ka pan pagata la a y'aw sen fili ɲɔgɔn kɔnɔ an ka pan pagata la parce que aw mɔgɔ fila bɛɛ kafiriden bɔnɛma wolo ala jugu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Tchad i jɔ n ka heure lajɛ an b'an da don o la dɔɔni min ye Tchad ye i y'a faamuya b'a la o ni olu fana ni Allemagne bɛ ɲɔgɔn na ni Tchad fɔra i ye Faransi de fɔra i ye Faransi de bɛ Tchad kɔfɛ comment ça s'appelle Allemagne ko Tchad président k'a lajɛ k'a ka délai di i y'a faamuya b'a la mɔgɔw ma waati min na a bɛ fanga bila waati min na élection bɛ kɛ o ma bɛn Tchad président ma Tchad président ko Allemagne k'a dabɔ olu ka ko la ko Allemagne k'o dabɔ olu ka ko la parce que ni Tchad président wulila bi mɔgɔ min bɛ na n'o ma kɛ Faransi ka mɔgɔ ye Faransi bɛ perdre Tchad fana la Faransi de bɛ Tchad kɔfɛ depuis Allemagne y'o kuma fɔ ko Tchad président k'a lajɛ a ka élection organisée o ma bɛn Tchad président ma Tchad président ye i y'a faamuya b'a la Allemagne ambassadeur k'o gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ Allemagne fana ye Tchad ambassadeur gɛn ka bɔ Allemagne kɔnɔ olu fana bɛ ɲɔgɔn na bi Faransi sigilen da tɛ ka foyi fɔ parce que Faransi de bɛ Tchad président kɔfɛ Faransi président de Faransi mɔgɔw de i y'a faamuya b'a la Tchad ni lagasa in sigi fanga la ye i y'a faamuya b'a la Allemagne ni Tchad fana bɛ ɲɔgɔn na bi Faransi bɛ k'u lajɛ wo fɛ n'a ko k'a bɛ kuma Allemagne bɛ sanpɛrɛ jugu kan mais o bɛ ka nin pousser i y'a faamuya b'a la k'a ka baara jugu kan a kana élection organiser a kana sɔn élection ka kɛ u da bɛ anw de ta la ko élection ka kɛ Allemagne ko yanni u k'a fɔ Mali ta ka kɛ ko Tchad ta dun
ko Tchad fana ka isa quoi élection ke o tɛ bɛn faransi ma ni élection kɛra Tchad bɛ bɔ jɔnya la parce que mɔgɔ tɛ nin petinin fɛ a ye mɔgɔ min faga Tchad ala kelen de b'a da dɔn Allemagne y'o kuma min fɔ petinin ma o ma bɛn faransi ma faransi ko k'u ka Allemagne comment ça Allemagne ambassadeur min bɛ Tchad k'u ka gɛn ka t'u ka jamana kɔnɔ u y'a gɛn Allemagne fana y'olu ka ambassadeur gɛn ka bɔ yen wa olu fana bɛ ka ɲɔgɔn kun ci ka ɲɔgɔn dafara jɛ jugu kɔ ye ɲɔgɔn kɔ bila de a bɛ komi faransi ni Allemagne bɛ ɲɔgɔn na faransi ni Amérique bɛ ɲɔgɔn na bi nka cɛ a y'a gosi ka taa anw kɔni bɛ an tɛ taa an tɛ maa ci an bɛ tiɲɛ sira de kan aw bɛɛ bɛ malo Mali ye cɛ o cɛ ye Mali tɔɲɔ aw bɛɛ bɛ malo Allemagne ye Mali tɔɲɔ i y'a faamuya la faransi ye Mali tɔɲɔ Amérique ye Mali tɔɲɔ a jamana fɛn fɛn ye anw ka jamana in tɔɲɔ bilahi fɛn bɛ yɛlɛ aw bɛɛ la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ wa u yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn ju fara nin waati u yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn ku tigɛ u yɛrɛ dama de bɛ k'u sen fili ɲɔgɔn na ala ka nin kɛ ɲataga ala kana to nin ka dabila a ye ɲɔgɔn tinba ye a b'an sɔrɔ ɲɛfɛ a ye ɲɔgɔn ku tigɛ an bɛ ka avancer nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de ye voilà an bɛ aw bila yan hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wa salam Zeska mete k'i fo Seydou Sissoko ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye mama comment ça s'appelle comment la ni nana n terikɛ yɛrɛ kɔ sa mamala k'i fo k'i wale ɲuman dɔn non cɛ i tɔgɔ i ɲɛ b'i la quoi mais i tɔgɔ de fɛngɛnna quoi k'i fo k'i wale ɲuman mamala dɔgɔkɛ k'i fo an bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ on ensemble Sila n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye voilà Sambu Sila k'i fo k'i wale ɲuman dɔn merci beaucoup Adama Si k'i fo k'i wale ɲuman dɔn Alliance Moussa an bɛ ɲɔgɔn bolo ka bɛɛ lajɛlen fo Seydou Sissoko depuis Amérique k'i fo Demba Kebe Amérique kɔnɔ k'a fo waritigiba dɔ don marakaden halala Demba Kebe Amérique an ka foli bɛ k'i wale ɲuman dɔn i ye an kanu ala kama i y'a faamuya b'a la an y'i ka foli kɔ mɛn i bɛ ka ci minnu kɛ i bɛ ka an sutuni minnu kɛ i bɛ ka an ka vidéo lamɛn Demba Kebe k'i fo k'i wale ɲuman dɔn Amérique kɔnɔ waritigiba i y'a faamuya b'a la hɛrɛ sugu bɛɛ b'a bolo entreprise sugu bɛɛ b'a bolo su ni tile a b'an ka vidéo lamɛn k'aw bɛɛ lajɛlen fo Tapa k'i fo Amérique Yusuf Daɲɔgɔn k'aw bɛɛ fo Amérique kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Amérique k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo big up à vous tous merci beaucoup la famille.